Cɛkɔrɔba mun de bɛ yen? K'i ka diya nɔ. Fa de b'e la. An ka fu. N'i mankan mɛn ko Karogo ni ah bébé ko sugar daddy o kuma ni fɔtɔ o de ka di n ye walayi a fɔ ne ka sugar daddy sugar daddy eh bébé wallahi nin cadeau nin ma ɲi dɛ aw jɔlen bɛ mun de la cɛkɔrɔba mun de bɛ yen? K'i ka diya nɔ. Fa de b'e la. An ka fu. N'i mankan mɛn ko Karogo ni y'an su n b'i faga. N'i y'an su n'i b'a da. cɛ bébé est ce que nin kunkolo kan est ce que o bɛ cɛkɔrɔba dɔn? o t'i dɔn. n kɔrɔ ta mɛ nin fils. a bɛɛ bɛ kɛnɛ da dɛ bébé. N ka cɛ tile. Wala ne b'a kɔnɔ yan. Cɛ. Ti ɲɛ. Cɛkɔrɔba ka baara dɔn. A ma ɲa. I b'a dɔn ko yɔrɔ min na ko ne ma ko n'i ye su dɔrɔn ko n b'i faga. An ka baara ye suyɛni yɛrɛ ye. A ja tigɛra o. Yɔrɔ. a b'a dɔn ko plan réussira trop. Cɛmɛ nin ka ɲi ne hali n ka karo d'a ma. nin minɛ a tɛ se ka karo d'a ma. Blé di jɔnna sa. Awɔ blé di jɔnna ba ye. Y'an bila. Viens. Kɔngɔ bɛ nin ka denbaya la yɛrɛ. Ba. N ka cɛ kiriya jan. Kɔngɔ bɛ nin ka denbaya la walayi. N'an sera so cogo di? Aja ayi i jɔ ba ye ne ka kiriya d'e ma. Parce que e mɛnna zonya la ni ne ye. Nin jan sa phobie tɛ sa ne bɛ phobie d'e ma cogo di? N'an ka taa. N'an ka bila. I jɔ n ka nin dogo ye an ka tila ka n'a nɔfɛ sinon ni nin taara nin ye a bɛ kɛ dara ye. Nin y'a fɔ n ko nin ye bugɔli da ne kan kabako don. Aujourd'hui aussi Allah sugar daddy a kɛra cogo di? U ye ne bugɔ u ye marifa ci ne la u ye muru turu n kɔnɔ. Ne y'a f'i ɲɛna k'i kana na taga sa han a ka ɲi sa komi ɲina ta ma ɲa san wɛrɛ an ka san wɛrɛ kɔnɔ. An ka san wɛrɛ kɔnɔ. I bɛ ne fɛ dɛ sinon ne t'a dɔn ne tun bɛ nin ko kɛ cogoya min na walayi. Kara design i ye nin fana kɛ tuguni.